Mifa production jabarani filɛbagaw an ka foli bɛ se aw bɛɛ ma ni aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dayɛlɛni aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ a y'aw bisimila. Bi an ka kunnafoni kɛnɛ an bɛna an ka bakurubaw kɔnɔna na Mali ka samatasɛgɛw ani samatasɛgɛ mankanw olu ye badiya dolantan filan kɛ. Kelen kɛra Japonkaw fɛ yen, kelen ale kɛra Marokokaw fɛ yen nɔ. O jaabiw a b'olu sɔrɔ an ka bi kunnafoni kɔnɔ. N'an bɔr'o kɔnɔ an bɛ an da don fɛn min Jeux africains fɛnɛ la, ale dolantanw bɛ ale baaraw bɛ sen na nin wagati in na. An ka athlètes dɔw olu ye médaille sɔrɔ, a bɛna o jaabiw sɔrɔ. Fo ka se musolakaw ka senna dolantan ani championnat national olu de bɛna kɛ aw tulo garisɛgɛ ye bi. A y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ kun y'a da aw tulo kan cogo min na k'a kɛ k'a ɲɛsin fɛn min ye CAN 2025 ani éliminatoire Coupe du Monde olu ɲɛbila baaraw olu dolantanw senfɛ Mali ale ni Mauritanie anw ye masara ka sɔ kɛ t'a la k'a kɛ ka bɛn jumadon n'o nɛgɛ kanɲɛ 20 Marokokaw fɛ yen nɔ. I bɛ a jateminɛ Mali ale ye dege karamɔgɔ ye danaya da cɛden 11 fɔlɔ min kan jɔkɔlɔsiba kun ye Jigi Jara ye o kɔfɛ Abdoulaye Diaby fo ka se Amadou Haidara Jaje Samaseku Elbilal Touré Kamori Doumbouya Lassana Coulibaly Falaye Sako Dawuda Gindo Modibo Sagna ani Lassine Sinayogo ninnu de tun bɛ yen. Dolantan an b'a fɔ a kɛra dolantan duman ye sabula ba Maliba depuis dolantan kun fɔlɔ ale bɛ match ta a bolo la o de hukumu kɔnɔna na sanga 9 na an ka cɛden kura ni ale an ka défenseur kura ye ni a bɛ dolantan Montpellier a tɔgɔ ye Modibo Sagna ale bɛ Mali ka cilo fɔlɔ don sanga 9 na miniti damadɔ dɔrɔn kɔfɛ attaquant mun ye Mali yɛrɛ jɛ kan na kosɛbɛ ni a degun boyara kan n'o ye Elbilal Touré sanga 12 ale bɛna Mali ka cilo 2 don dolantan yɛlɛmaw caman bɛ kɛ sanga 2 na mais o bɛɛ la a bɛ ban 2 ni fo ka taga ba Maliba kanu na labɛnw bɛ sen na sabula nin kalo tile 26 Mali ani Nigeria olu bɛna masana ka sɔ kɛ t'a la badiya dolantan na hali bi o bɛ kɛ Marrakech ale dolantan terrain na. Hali bi an bɛ to fɛn min ye an ka aigle ka labɛn na an ka aigle minnu si bɛ san 23 n'u bɛ ka Paris Jeux olympiques ko o labɛn ni wagati na an b'a fɔ o aigle ninnu olu fɛnɛ kun kelen don ka tagama kɛ k'u kunda yɔrɔ ka yɔrɔ min ni ale tɔgɔ ko Japon o ni Japon tun bɛ ɲɔgɔn na an b'a fɔ dolantan ni fɛnɛ jara kosɛbɛ Badara Aliou Diallo Conti a ka denmisɛnninw u bɛ sebaya ɲuman sɔrɔ Japon kan u bɛ ban 3-1 i b'a ye dolantan bɛ daminɛ dɔrɔn sanga 2 Japon ale bɛ celu fɔlɔ don Mali kun fɛn min ye Irakawa ale bɛ Japon ka celu don o de kɔfɛ sa Mali bɛ fiɲɛ tigɛ o la Mamadou Sangare sanga 34 Mamadou Tunkara sanga 53 ani Abubakar Traoré Fino sanga 90 ka sanga 1 fara kan dolantan bɛɛ b'a 3-0 an b'a da aw tulo kan k'a fɔ ni dolantan ni ye badiya dolantan ye nka labɛn fɛnɛ don k'a ɲɛsin fɛn min ye Jeux olympiques ale dolantanw ma donna nataw kɔnɔ. An bɛ dolantan datugu dɔɔni an bɛ taga Jeux africains na n'an tagar'o la an b'a fɔ ale bɛ ka kɛ Ganakaw fɛ yen nin wagati in na fɛn min ye an ka athlète ni ale tɔgɔ ye Abubakar Sadia Diallo ale ye saut en perche ale ye o médaille d'argent sɔrɔ an b'a fɔ o yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye a bɛ na ticket yɛrɛ sɔrɔ ka taga fɛn min ye Mali jɔyɔrɔ fa Jeux olympiques la o kɔfɛ taekwondo fɛnɛ kɔnɔna na fɛn min ye Ismaël Coulibaly ni ale bɛ catégorie minnu fanga bɛ taga kilogramme 80 na ani fɛn min Youssouf Sempara kilogramme 50 olu fɛnɛ ye médaille de bronze sɔrɔ nin kɛnɛ ninnu kan an bɛ foli di ni athlètes ninnu ma kosɛbɛ. An bɛ segin ka na hali bi senna dolantan na an bɛna Paris Jeux olympiques an b'a fɔ n'o kan ka kɛ Parikaw fɛ yen nɔ 2024 ale tirage au sort fɛnw kɛra groupe A la sa i bɛ Faransi sɔrɔ yen nɔ i bɛ États-Unis sɔrɔ yen nɔ i bɛ barragiste dɔ sɔrɔ olu bɛ ka barrage ta ni mun gagnera u bɛ n'u yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔna na ni Nouvelle-Zélande groupe B sa Argentine Maroc fɛn min ye barragiste dɔ bɛ yen nɔ ani Ukraine groupe C la i bɛ barragiste dɔ sɔrɔ i bɛ Espagne Égypte République dominicaine a bɛ kun cɛ groupe D la sa barragiste dɔ bɛ yen nɔ Paraguay bɛ yen ba Maliba ani Israël anw de bɛna masara ka sɔ kɛ t'a la an bɛ jɛ ka dugawu kɛ i n'a fɔ an kun y'a fɔ an ka U23 yɛrɛ u bɛ labɛn na u bɔra ka sebaya sɔrɔ Japon kan sisan o dolantan yɛrɛ banna 3-1 an bɛ jɛ ka dugawu kɛ an ka denmisɛnninw ye Ala ka u jɔyɔrɔ ni tintin bɛɛ. N'an bɔra yen an bɛna fɛn min ye Coupe du Mali ale quart de finale o programme bɛ yan nɔ arabadonw ka kɛ ka bɛn fɛn min ye mars kalo tile 27 AFE ale ni Isfasi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ alamisadu Joliba AC ale ni US Buguni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jumadon sa AS Real
fɛn min ye Derby Académique ale ni AS Bakarijan ni mun ye sebaya sɔrɔ la u ni AS Real bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dolantan bilalen don wagati jan wɛrɛ la n'o ye date ultérieure ye Stade Malien de Bamako ale ni ASCO olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ye Mali tɔgɔla jɔnjɔn ni o ye Coupe du Mali ale édition 2024 phase fédérale dolantan o quart de finale ni y'o ɲɛbila baaraw ye. N'an bɔra ye an bɛna Mali ka ŋanaminɛŋanaw olu ka kɛnɛ kan n'o ye an ka championnat national ye an b'a da tulo kan k'a fɔ ale tile 19 o jaabiw dafalenw bɛɛ bɛ an bolokɔrɔ nin wagati na fɛn min ye US Buguba ale ye sebaya sɔrɔ créateur ka naani kanangolo ATS de Koro cira Binga FC fɛ o banna 2-1 AS Police ni USC Kita dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 ASCO AS Black Star fo ani fo AS Bakarijan a fɛ o banna fo ani fo AS Real cira Seobe fɛ 2-1 Isfas ale ye sebaya sɔrɔ Buguni ka 2-1 bɛɛ kun sigilen bɛ ka dolantanba mun kɔnɔ n'o ye Mali ka classico ye fɛn min ye Stade Malien de Bamako Joliba AC tun bɛ k'ale bisimila Joliba ye sebaya sɔrɔ stade kan o dolantan banna 2-1 ka taga Joliba AC kanu na o bɛ kɛ sababu ye yɛrɛ Joliba AC n'o ye Maliw ye olu bɛna championnat jɔyɔrɔ fɔlɔ u bɛn'o ta Joliba AC bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la fɛn min ye kuru 39 b'a bolo AS Real bɛ tugu a la kuru 36 Stade Malien bɛ tugu a la kuru 34 dugumamaw la sa i bɛ a jate minɛ fɛn min ye jɔyɔrɔ 13 o bɛ US Bugu b'a bolo kuru 18 ATS de Koro bɛ tugu ale la kuru 18 b'a fɛnɛ bolo USC Kita kuru 15 bɛ ale bolo AS Black Star kuru 14 o bɛ ale bolo. N'an bɔra yen an bɛna an ka musolakaw olu fɛnɛ ka tile 4nan o dolantanw olu jaabi bɛ an bolokɔrɔ yan i bɛ a jate minɛ o dolantanw na AS Mande ni Saramaya kun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka Saramaya k'ulu ye forfait kɛ AS Police ye sebaya ɲuman sɔrɔ Centre FC ka o banna 5 kanangolo fɛn min Amazon Commune 5 ale ni Super Lion dɛsɛra ɲɔgɔn na 3-3 AS Entente ale ye sebaya sɔrɔ Étoile ka 2-0 AS Momo ale cira Real fɛ 1 kanangolo fɛn min ye AS Sudubaba Isfasi ye sebaya ɲuman sɔrɔ ale ka o banna 4 kanangolo jɔyɔrɔ kow la sa i bɛ a jate minɛ groupe A Manden bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 12 b'a bolo jɔyɔrɔ filanan bɛ AS Police bolo kuru 9 jɔyɔrɔ sabanan bɛ AS Real bolo kuru 6 AS Momo kuru 6 bɛ ale bolo Santoro kuru 3 a bɛ kuncɛ ni Saramaya ye kuru 0 b'ale bolo groupe B la sa Amazon kuru 10 bɛ ale bolo Isfasi bɛ tugu la kuru 9 fɛn min Super Lion kuru 7 AS Sudubaba kuru 4 AS Entente kuru 3 Étoile o b'a kuncɛ kuru 1 o bɛ olu bolo. Ni ne bɛna kɛ ka an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kuncɛ an ka denmisɛnnin dɔ bɛ yen nɔ an bɛ tasi bila k'ale ka ɲɛsin a ka anniversaire ma n'o y'a ka san 9 san yɛlɛma ye a tɔgɔ ye Aminata Jalo ni bɛɛ b'a wele ko Mimi an bɛ dugawu ba k'a ye san caman Ala k'o yira a la Ala ka san caman yira a n'an bɛɛ lajɛlen na si ni kɛnɛya kɔnɔna na hali bi an ka dolo karamɔgɔ n'o ye Eric a bɛ an ka kumaso kɔnɔ sanga ni wagati an bɛ foli belebeleba di a ma ka Mifa production baarakɛla bɛɛ fo ni ne bɛna kɛ k'aw ka farikolo ɲɛnajɛ kuncɛ aw k'an bɛɛ dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala ma baasi kɛ.